Madame Diallo Assidou Diarra, je suis organe de presse autour des nouvelles du Mali.net. Charti Siena, Charti Nana Koundjoume Kamafolo, Beba Kalamaka Foko, presse en ligne, nous et Kibarou Dila Mounoumé Barake Bololo Safe. Nous y loué, donc on va donc à Foko, projet de loi, projet de texte doit être Sénat pour que Gassé Goulouga Bara Tafana Nafanfo. Donc, gata o tagabolo fait ayala ka fɔ ko fanga benka dɔ de fɔ min b'a yira kunkilenna min b'an na tagabolo min b'an na an kan ka an baara kɛ cogo jumɛn baara man ka kɛ cogo minnu na an k'olu fɔ ɲɔgɔn ye wa bɛɛ ka olu faamuya cogo min na olu bɛ se k'u lawaleya donc o kun de kama an ye nin bɛnkan in sɛbɛn pour que baaraw ka se ka kɛ ka ɲɛ et puis bɔlɔlɔw sanfɛ fiɲɛ wɛrɛ kana ye mɔgɔ minnu b'an ka kibaruyaw sɔrɔ olu bolo a ka d'an ye mɔgɔ fɛn fɛn min bɛ bɔlɔlɔ sanfɛ mɔgɔ fɛn fɛn min bɛ baara kɛ bɔlɔlɔ sanfɛ u k'a ɲini k'a dɔn bɛnkan in mun ni mun b'a kɔnɔ parce que lawaleyali bɛ na de n'i b'a dɔn min b'a kɔnɔ n'i t'a dɔn min b'a kɔnɔ a ka gɛlɛn donc u ka na dɔn fɔlɔ mun de b'a kɔnɔ kelen fila min b'a kɔnɔ bɛɛ ka dɔn hali ni halisa ni u bolo falen dɔ kan ka don a la u bɛ se ka kɛ halisa u bɛ se ka na association des professionnels de la presse ka niveau la ka na fɔ n'a sɔrɔ u bɛ fɛ farankan minnu ka k'a la o bɔlen ko yen u k'u jija tuguna sugu bɛɛ la u ka se ka sɛbɛnni minnu b'a kɔnɔ sariya minnu b'a kɔnɔ u ka se k'a labato parce que a labatoli b'a yira k'a fɔ k'an ye baarakɛla ɲumanw ye wa a labatoli bɛ na nɔgɔya baden de se jamanadenw ma an bɛɛ ka jɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ parce que presse jama ka ca farafaraliba in nafa t'a la an bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan cogo min na kunnafoniya ɲuman sanuma min bɛ nafa se jamanadenw ma u ka sɔrɔ bɔlɔlɔ sanfɛ. An bɛ jamana min kɔnɔ siya de ka ca an fɛ yan n'a fɔ a ma ko ethnie bon an y'a fɔ mɔgɔ mɔgɔ n'i bɛ kunnafoni di kana siya bɔ siya la kana siya dɔgɔya an bɛɛ de ye maliyɛnw ye a kana o article ninnu diffuser également nous sommes engagés ka genre fɛnɛ promotion kɛ parce que jamana in kɔnɔ n'i y'a jateminɛ muso bɛ ɲini ka ca ni cɛw ye bon an ye engagement ta n'a fɔ fɛn fɛn ma genre an b'o promotion kɛ. Voilà, et puis là-bas, commentaire, site d'information, Web TV, Web Radio, ni ibe bololo sans fait, il se a chance de me commentaire. Bon, on patron de presse, on est quand un commentaire modéré. Dobé, ou bien ni commentaire là, ou bien bourgeali qui commentaire là, ou bien irrégulièrement de commentaire là, ou bien photo publiée qui n'a rien à voir avec l'article. Moi, je suis venu la charte avec un commentaire nous supprimer, n'a pas fait modération. Il y a une commission de ce qui s'est sans commission est réunie deux fois, un rapport annuel pour que les chartes soient respectées, les bolono c'est bien respecté. N'a y a respecté. Le président a fait ce discours là que désormais il propose que pour que la carte de presse soit ministère de la communication moi je ni tanga charte respectée carte de presse a été dit wana dirima ni tanga carte charte respectée il se ka wole ka amener là ni a jatemino o sanction folo flana mu sanction interne ba en rebolo o yam se gi genga ba association na am se ka communiquer ka fo ko i sente association na parce que un bolo non blanc mu ke sebena ita respecté.